an bɛ Jakite an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Siga t'o la. Dugu n'ale jɛra a bɛ giri. Donso bɛɛ n'a kunkotafan don. O ye tiɲɛ. K'a daminɛ ntɛnɛn ni ka taa bila juma la. Kunnafoni bala ale bɛ santalama jɛkafo la. Siga foyi t'o la. Min b'a 5 fɛ. Karamɔgɔ Daba Tunkara a sen bɛ kiriki la. O don. A bɛ jamana kɔfɛ. Journaliste Seydou. A bɛ congé la. Wulikajɔ. Bakari Tarawele. Ko balilen bɛ kusudalen sa. Siga t'o la. Amadou El Konare. O temps bɛ mission na mɛnna. A ma ko cayara sa dɛ. Ko cayara fo ka dama tɛmɛ. Ayiwa. Nin tɛ ba ko la o. K'a kɛ Boubacar ka kuma ye. Karamɔgɔ Bouba. E yɛrɛ n'i kɔkɔ fa nin ko in na ten. Nin tɛ ba ko la dɛ. An bɛ Jakite. O tuma an sigira kɛnɛ kan. Siga t'a la. Nisɔndiya kɛnɛ. Farifoni kɛnɛ. Siga t'o la. Kunnafoni kɛnɛ. Tiɲɛ. Sabu maaw de b'u sigi k'a lamɛn. Jamana kɔnɔ jamana kɔfɛ. O ye tiɲɛ. Ko arajo jɛkafo ka kunnafoni bala. K'a waati sera. Tiɲɛ. N'a dun waati sera. Tiɲɛw de bɛna fɔ a kɔnɔ. Siga t'o la. Jamana kunkanko de bɛna fɔ a kɔnɔ. Malidenw haminako de bɛna fɔ a kɔnɔ. Tiɲɛ. Kow lonbolanbalen bɛ cogo di. A bɛna dilan ni sababu jumɛn ye. Malidenw jigi bɛ mun kan. Nin bɛɛ lajɛlen de bɛna fɔ a kɔnɔ. Nka an jigi bɛ jɔn kan. O de ye an ka jamana kuntigi ye. N'o ye colonel Asimi Goyita ye. O kɛmɛ ka labɛn jumɛn sabati. Choguel Koukala Mayiga ka gouvernement kɛmɛ ka labɛn jumɛn sabati. An malidenw yɛrɛ. An kɛmɛ ka mun de labɛn ni k'a ɲɛsin an ka ɲɛmaw ma. Ni ka tila ka kɛ fasoden ɲuman ye. Nin bɛɛ lajɛlen saradalen bɛ. Siga t'a la. An bɛ Jakite. O tuma min ye maa kelen ko man di. E ni ne. An b'an wasa don ɲɔgɔn na bi. Nka an sabanan. O ye Mamutu Kamara ye. El Hadji Mamutu Kamara. Awɔ. El Hadji Mamutu Kamara. Mamutu ka makan taga ko bɛ fɔlɔ dɛ. E kana pressé dɔrɔn. N'i taara makan de ka na. I kɛra laji ye. A bɛ da k'a ye de. Nka n'i ma taa. I ma kɛ laji ye fɔlɔ dɛ. Ni kasa mɛnna maa la. N'i y'a fɔ fana o b'a tɔ teliya. O tuma Ala k'a ko teliya. O ka d'an ye kosɛbɛ. O tuma min ye Mamutu ka yamaruya kɔnɔ. Kunnafoni b'an bolo. An bɛna an da don a la. Siga t'o la. Buwa Jabate. Naamu. Waati na k'an ka dɔnkili lamɛn. Maaw ka kunnafoni lamɛn. Kunnafoni jɛlen k'a ta sun kɔrɔ. Naamu. O tuma nin waati na karamɔgɔ Buwa Jabate. An n'a ɲini fɛ k'i bolo don. Min ye Nouvelle Horizon a b'i bolo a ye mun fɔ? Nouvelle Horizon an bɛ Jakite. Sɔgɔmada na a kumalen bɛ. Siga t'a la. Sɛbɛnnikɛla. A tɔgɔ ye Mahamani Ture. Mahamani ko. Mali ale ka bɛɛ fanga. Démocratie donni jamana in kɔnɔ ka na se bi ma. San 30 ani san 2. A kɛmɛ ka kuma o kan. Kodi. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko kunun o de tun y'a san 32 dafa ye. O don. Laadala min ye jamana kuntigi ye. A mana maa min sɔrɔ jamana kuntigi la o bɛ bɔ. An bɛ Jakite ni ka taa Flori. Taasi bila hakilina jigin. O don ni ko ta ka maa fatulenw sɛgɛrɛ. Monument min dilannen bolo tɔgɔ la. N'o ye monument des martyrs ye. Sɛbɛnnikɛla ko. Colonel Asimi Goyita. Mali jamana kuntigi. Ale wulila ka fara ka gouvernement kan. Lasigiden minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ. Nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ min ye baara kɔnɔna la. An bɛ Jakite jamana kuntigi nalen. Mali jɔnjɔn. O fɔra ye. O tɛmɛnen kɔfɛ. Taakun mun b'a la o de ye ka taa Flori da maa fatulen kan. Taasi bila don. Ni ka duwawu ta k'u sɛgɛrɛ u fatura min kama. A b'a kun bɔ. Sɛbɛnnikɛla ko. N'i ye bɛɛ fanga lajɛ. Démocratie don. Dama kelen fanga. An bɛɛ lajɛlen k'an ta fɔ. An bɛɛ lajɛlen k'an ka hakilina fɔ. A ka bɔ maa kelen ko la. Sabu bɛɛ fanga kuma bɛ fɔ tuma min na. Maa min tun bɛ jamana kuntigiya la. N'o ye Général Musa Traoré. A yirala k'a fɔ. Ale ka fanga kɔni n'i tun kumana ka wasa. I da tun bɛ fara. N'i kumana ka wasa. I bɛ taa kaso kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko. Tawudeni bɛ yen. Kidali bɛ yen. Tombouctou Gao. Min ye cɛncɛnfugakana ye. Maa min taara yen ka taa lajaba sɔrɔ. Maa minnu bɛ yen n'u si ka ca. Olu taara ka na. N'o tɛ caman tora yen dɛ. Caman tora. Sɛbɛnnikɛla ko. O bɛɛ fanga. An ka jɛ an ka wuli an ka ɲini. Min b'a to an ka se k'an hakilinaw fɔ jamana ko la. N'a dun ma k'a fɔ ko dugu jɛra. O tile bɔra. Nansaraw olu kɛmɛ ka hakilina ta. Olu min y'an marabaa ye. O tuma u ko. An ka bɔ min ye jagoya fanga ye. An ka kɛ foroba fanga la. Wa ko jamanaw ka hɛrɛ b'o de la. O foroba fanga ɲinini na. An bɛ Jakite lakɔlidenw ka tɔn dɔ tun bɛ yen. N'o ye IM ye. Maa min tun b'o ɲɛfɛ o de ye Dr Umaru Mariko. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko min ye foroba baarakɛlaw ye. N'o ye syndicalistes ye. Olu fana ka ɲɛmaw wulila k'u jɔ. Min ye baarakɛlaw ye. Olu fana wulila k'u jɔ. Maa ma to so kɔnɔ bilen. Bɛɛ ko. A ba Musa. Fangakɔrɔ an t'a fɛ bilen. Fangakɔrɔ nege t'an na. An nege bɛ fangakura de la. Wa min ye bɛɛ fanga ye dɛ. An bɛ fɛ a ka don Mali kɔnɔ joona joona.
sɛbɛnnikɛla ko o bɛɛ jɛ fanga démocratie o de donna an ka jamana in kɔnɔ kabini san 1 san 2 fo kana bila san 30 ani san 2 la o jaabi kɛra jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko Ahmed n'i ye ko taabolo lajɛ a ko dɔw ɲana ko ye k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la belebele de bɛ minnu ɲana a ko dɔw fana bɛ yen olu fana kɛcogo ma ɲa dɛ ni min kɛcogo ma ɲa ko k'o fana fɔ Ahmed Jakite n'i y'a lajɛ a ko in kɛra a faamuna fo ka dama tɛmɛ a ko dɔw bɛ yen bɛɛ jɛ fanga kɔnɔna la malidenw bɛ ka kɛ hakilina mun na k'o ye damatɛmɛ waleya ye damatɛmɛ wale dun k'a bɛ sɛ ɲɛji bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow lajɛ n'a fɔra ko fanga y'an bɛɛ ta ye an k'an ka hakilinaw fɔ o kɔrɔ tɛ an kana tɛmɛ an dan kan ni maanifin dun tɛmɛn'i dan kan foyi t'i ɲɛ i kɛɲɛ ko kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o lajɛ o de tiɲɛni cayara kosɛbɛ bɛɛ jɛ fanga kɔnɔna la dɔw y'a faamu dɔw m'a faamu sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale kelen ko ka Flori da a y'a yira k'a fɔ nin ye miiri don ye nin ye tasi don ye nin ye kɔfilɛ don ye nin ye duwawu don ye y'a mɛn ko bi sera kunun de tɛmɛna ni cɛbaw ni musow olu de wulila k'u jɔ bɛɛ jɛ fanga ka don jamana in kɔnɔ maa min taara la o tuma nin ye tasi de ka ɲɛsin olu ma an bɛ duwawu k'u ye su fara tile kan u fatura min na k'u ma sa tɛ fu falaki sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kow taabolo la cɛba minnu y'a baara kɛ Ahmed Jakite a ye tasi bila kɛ ne ka ɲɛsin cɛw ma an bɛ don min na ko bi sɛbɛnnikɛla ma tɔgɔ fɔ la nka ko n'i ye kow yɛrɛ lajɛ a ko bɛɛ jɛ fanga donnen jamana in kɔnɔ jamana masakɛ fɔlɔfɔlɔ Alifa Umaru Konare n'o Dugukolo Konare denkɛ ye o ye san 10 kɛ o ka baaraw kɛra tipi tɔgɔ la o y'a jilaja ne ka san 10 laban maa min fɔr'o kɔ o de ye Amadu Tumani Ture o ka san 10 ma laban o ma laban an y'o senkɔrɔma cɛ capitaine Amadou Aya Sanogo général ya capitaine a don in kama général capitaine a kɛra kuma in bɛ fila la koyi hali bi dɔw ko capitaine Bombardier k'olu bɛ da capitaineya la kodi n'o tɛ général Jala kɔni b'a kama na sɛbɛnnikɛla ko Ahmed Jakite min ye capitaine général Amadou Aya Sanogo ale ye a tɔgɔma Amadu Tumani Ture ka fanga dafiri o dafirilen min ye jamana kɔni sigira sentigɛ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ yen olu tun b'an bolo a bɛɛ lajɛlen dakolon cira an bɛ don min na ko bi maa min bɛ jamana kunna o de ye colonel Asimi Goyita ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ denmisɛnnin tigɛ kogo ɲuman a bɛ maakɔrɔba dingɛ nɔni a ko n'i ye colonel Asimi lajɛ a ja sigi bɛ i b'a fɔ ko tigɛ tulu colonel Asimi a ka kuma man ca colonel Asimi i b'a fɔ ko jamana in kanu bɛ a la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye a lajɛ ale nafura dama kana bila bi la k'u kɔni bɛ ka nɔgɔya dɔɔni a ko n'o tɛ min kɔni ye gɛlɛya ye o bɛ malidenw da la nka min kɔni ye lakanako ye k'a bɛ k'a seko n'a damayira ko la fo k'a dama tɛmɛ ala k'a ɲɛ a bolo yarabi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dɔɔni ji bɛ don kɔ la dɔɔni a ko colonel Asimi Goyita i b'a ye k'a fɔ a bɛ ka cɛsiri min kɛ lakana la a ko n'o nɔ yera a ko tɔ minnu bɛ n'olu bilalen bɛ ka lakana banni maa kɔnɔ a ko nin tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka ɲɛnabɔ sen fɛ sabu jamana o jamana ni lakana t'a kɔnɔ foyi de tɛ min bɛ se ka sabati sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ bɛɛ jɛ fanga démocratie Ahmed Jakite n'i y'a lajɛ san 32 ka kɔfilɛ kɛ ka tasi kɛ o b'a yira k'a fɔ bɛɛ jɛ fanga démocratie ko min ye farafinna ye e ko anw labɛnnen don k'a ma kɔnɔ de an farafin kɔni an ma labɛn dɛ an ma labɛn k'o fɔ ka nɔgɔ bɔ a la a ko n'i y'a lajɛ a ko maliden caman yɛrɛ ɲangata sɔrɔ u kɛlen ka kuma a ko dɔw ka kuma olu ma tɛmɛ u dan kan ko ye olu ye dɔɔnin fɔ dɔrɔn olu taara kaso la dɔw ko min ye politikima dɔw ye olu fana kumana olu ye dɔɔnin fɔ dɔrɔn dɔw kɔni ye duru don fiɲɛ na o b'a kun fɛ sɛbɛnnikɛla ko Dr Boubou Cissé o b'a kun fɛ min ye Mamadou Igor Jara ye o b'a kun fɛ cɛma Iber Kulubali o b'a kun fɛ nin bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔlɔ ye maa minnu bɛ n'u nɔ yera ko la walima ni kuma mɛn'u da min ni fanga tɛ taa ni hakilina kelen ye o tuma ko fana ye majɛ ye ni fanga sigira bɛɛ kan k'i ta fɔ a kɛra kuma duman a kɛra kuma guman ye nka ni maa min ye goman fɔ ko bɛɛ bɛna k'o dafara k'o kunci ko fana tɛ démocratie ye dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka sɛbɛnni don Ahmed Daba Tunkara ale bɛ nin wulikajɔ la nin waati in na an bɛ dugawu don ko Ala ka segin n'a ɲuman ye o tuma maaw bɛ weleli la fan bɛɛ fɛ ko kunnafoni ko foyi tɛ Daba la a bɛ wulikajɔ de la ni Ala sɔnna tile fila in na u n'a kunkan mɛn Nouvelle Horizon maaw tɛmɛnen kɔfɛ i b'i bolo don indépendant ale ko mun indépendant Ahmed Jakite indépendant fana kuma min bɛ sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye Mahamadou Fofana ko Kakɔlɔkɛ ko an ka taa chambre de commerce et d'industrie du Mali la jago taabolo jago ni usine
siniko soba mun sigilen b'olu ɲɛnabɔli la an bɛ Jakite min ye chambre de commerce ye a ye ɲɛmaa kura wɛrɛ sɔrɔ n'i y'a lajɛ san 2020 u ye kalafili kɛ kalafili in kɔnɔna la ala ye maa min garisɛgɛ don ɲɛmaa la o de ye Yusufu Bacili jɔkɔrɔmakɛ Yusufu Bacili o bɛ kaso la Yusufu Bacili ala y'a garisɛgɛ don ɲɛmaa la an bɛ Jakite min kɔni Yusufu ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya nana sɔrɔ min ye wariko kuma mana dugu ko la o tɛ ko deni Covid-19 nafolo o kuma ko dɔ kuma ka danaya kɔnɔ ni ka masigiw dilan ka taa bila Covid fɛn wɛrɛ la an bɛ Jakite sɛbɛnnikɛla n'o ye Mamadu Fofana ye a y'a yira k'a fɔ nafolo min tun bɛ Yusufu Bacili bolo ni majɛ y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw la CFA wari miliyari 10 k'o tun n'a bolo miliyari 10 kelen fila fo tan a ka ca dɛ mɔgɔ kelen a bɛ sira da yan fo Sorotabugu Mamudu a tɔgɔ fɔ ye ne ye miliyari 10 de kun fɔ est-ce que ne ye ka dugu tɔgɔ fɔ yan nɔ ni Sorotabugu ko taga de ti ko problème t'a la ko ndenw ka golɛri cɛmancɛ kɛra Mamudu de kabako da ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛ Jakite n'o ye a Mamadu Fofana ko a ko min kɔni ye wari in turunen sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la a nana ye k'a fɔ ni bolo fununa a bɛ da tigi kan na min ye CESIM ɲɛmaaba ye n'o ye Yusufu Bacili ye sɛgɛsɛgɛli 1 fila 3 taa ni ka seginw bɛ kɛ tiɲɛ ni nkalonw ma dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na u nana jateminɛ Yusufu e ka baara in bila sa i ka na de an mago b'i la kodi wuli ka na an mago b'i la sɛbɛnnikɛla ko min ye Yusufu ye wuli ka na an mago b'i la Yusufu wulili ye u y'a minɛ dɔrɔn o tuma i ka minɛnw cɛ ka taa kasobonba la VIC labana VIC o labana wo la a ye chambre de fɔ lajɛ Yusufu bɛ talen sɛbɛnnikɛla ko Yusufu n'a ka minɛnw taara min ye Yusufu Bacili u y'a bisimila Yusufu kɔni ale da tɛ CESIM ko kuma la nin waati la min ye kalo 1 ye an bɛ Jakite kalo 2 o kuma u nana jateminɛ k'a fɔ jamana ka cakɛyɔrɔ don ni maa kelen tɛ yen ko baara tɛ kɛ ko cɛman ye o kuma administration continuité o kuma ni ɲɛmaa tɛ yen u ka dɔ bila camancɛ fanga baara la ala y'a kɛ o kɛra maa min ye o de ye banabagaw ka dangelen n'o ye Manju Sɛnpara aw yɛrɛ ka Manju Sɛnpara commune 1 Manju banabagaw ka Manju Daba Tunkara ka Manju Jɛkafɔ ka Manju a ka Sɛnpara Manju Sɛnpara an bɛ Jakite bɛn nana k'a ma min ye camancɛ fanga waati tɛmɛna n'o ye intérim ye Manju ka ta ka bila o la bɛnkɛrɛw ma sɔn kɛr'o kan ko Manju ladiri don setigi don nafolo b'a kun k'a ka hakili tɛ yuruku la sɛbɛnnikɛla ko ka Manju to sigi la min ye dakan o nana sɔrɔ a yirala k'a fɔ Manju n'a dun ma k'a fɔ ko e ye waatinin kɛ camancɛ fanga baara la o kuma an dalen don i la an sɔnnen don i ye o kuma an t'a lajɛ san k'i confirmer de sɛbɛnnikɛla ko ka bɔ intérim ka sin ka k'a yɛrɛ ye ala sɔn ani maa sɔn tɛ kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye centre international de conférence de Bamako la min ye nin mars kalo tile 23 a tile 24 min ye CESIM jurabaw ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ CESIM kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la u nan'u sigi ka wote kɛ n'a dun ma k'a fɔ Yusufu Bacili wote de y'ale sigi ale bɛ gɛlɛya la datigɛ don ale ka ko yɛrɛ la fɔlɔ min ye CESIM a na jɔ wa Manju Sɛnpara ale min b'an bolo kɔrɔ an ka wakili ta ka da Manju kan ale ka tɛmɛ ni baara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Manju Sɛnpara ye i b'a ye k'a fɔ jɔn ni jɔn de bɛ Manju fɛ a y'aw bolo kɔrɔ tan n'i y'a lajɛ min ye an bɛ Jakite u taara min kɔni gundo sɔnni kɔnɔ ni ka bulletin ta k'a bila urne kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ maa minnu ko k'u bɛ Manju fɛ maa 100 ani maa 80 ani maa 5 maa kelen de ko kan n ta fɛ mɔgɔ kelen pe maa kelen pe kuma la kuma tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko maa 100 ni maa 85 olu kɔni wotera Manju ye o kɔrɔ min kɔni ala kɔni a y'a ka baara kɛ o bɛ k'a fɔ Manju filɛ ne ka CESIM ɲɛmaya sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma campagne kɛ a ma dɔrɔmɛ kelen bɔ ala y'a sɔn fufalaki ala sɔn ni maa sɔn tɛ kelen i dalen nka mangoro mɔ ta k'a di da kɔnɔ n'an tɛ sunkalo la nin kɛr'o ye dɛ da mugan n'a ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ Jakite n'o ye Mahamadu Fofana ye a ko Manju Sɛnpara a kelen filɛ ni Mali chambre de commerce d'industrie ɲɛmaaba ye min kɔni ye waati tɔ min b'a bolo o de ye san 2 ye fo ka taa bila 2025 sabu Yusufu Bacili taara 2020 o kuma ale ka baara kun kan ka ban 2025 a ko Manju de bɛ tɛmɛ n'a tɔ ye hali ni ala y'a kɛ Yusufu bɔra be o kuma min ye Yusufu kɔni ale ka ɲɛmaya ko banna a bɛ sigi a lajɛli kɛ pewu i bɛ fadenw tatɔ ye mun de y'a sa ma wari dun miliyari tan wali ta miliyari tan tɛ faso wari miliyari tan tɛ manamana fɛn ko ye baati a dun fɔra ko kokajɛ ka ko woloma Asimi ko maa o maa ne de ye faso nafolo i n'a fɔ kunna a tun bɛ bolo fila i bɛ minɛ k'i dafara
wartugu yɛrɛ tun na o ne yɛrɛ tigɛ tun na o balo 3 minutes gɛlɛya mun b'an kan bi a sababu tɛ nin ya olu to ka yala kare kɔnɔ ka ye bilen u ka ye k'a lajɛ ni yɛrɛ ta fara Isufu kan ala ka hakili ɲuman d'a ma yarabi an ka taa sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate min ye Manju Sanbara ye Manju i b'a ye k'a fɔ ale kɔni bɛ tɛmɛ ni baara ye o tuma min ye Manju ye a y'a yira k'a fɔ a bɛ Mali juraw fɔ o tuma ko min hakilina dɔ talen bɛ n'o ye i b'a ye k'a fɔ forum belebeleba ye n'o bɛna kɛ jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ da ka gun kan Segu ni mars kalo tile 30 a n'a tile 31 Mali opérateur économique bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni k'u ka hakilinaw fɔ ɲɔgɔn ye sabu ko n'i y'a lajɛ min ye Amargo mun dara Mali kan ni opérateur économique kun tɛ n'an ka juraw kun tɛ k'an bɛ min fɔ bi kan kun t'o fɔ min ye bonyamasegin a y'o ta ka juraw sɛgɛrɛ ko hali bi kan ka timinadiya ko dɔɔni o ti tɔto foyi la ko ale dalen b'a la k'a fɔ min kɔni juraw ye n'an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma malidenw tɛna sɛgɛn kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Mamadou Fofana ale ka sɛbɛnni don ko Manju Sanbara k'a nacogo ɲana k'an bɛ sunkalo la k'a k'a lajɛ commerçant silamɛw don k'a lajɛ ka hinɛ jamanadenw na walasa sunkalo bɛ se ka tɛmɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ Buwa an b'a lajɛ an bɛ taa Midi Info maaw fɛ yen nin waati na min ye journaliste Seydou yɛrɛ dɔgɔkɛ a bɛ se ka na fiɲɛ bɔ la ko ala k'a kan di a ka segin an ma yan Mali Info maaw ko di Midi Info an bɛ jate Midi Info maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ ko Isa Fɔnba ko a ko an ka taa hôpital du Point G la o kuma numu bɔra fanfiyɛ la k'a kɛ sɛbɛnnikɛla ye wa i ko Fofana sisan o ye Edi Kakɔlɔ tɛ o bɛ sɔrɔ mais nin fana ye Fɔnba o kuma la numu ye fanfiyɛ dabila k'u ta kɛ sɛbɛnni ye sa wa bon i n'a fɔ i bɛna n bila kuma na an ka taa Midi Info ma ko fulaw y'u ban misigɛn ma ka bere fili bubaga ye misigɛn bere minɛ ka boli ka n'u da yan ayiwa Midi Info ko cogo di an ka taa Midi Info fɛ Midi Info an bɛ jate Isa Fɔnba ko a ko hôpital du Point G kɔnɔ ye mandi bi ko n'i ye kow lajɛ min kɔni ye baara bila pentenkeliw ye an bɛ jate o de bɛ yen ka ɲigin baara la ni ka funu baara la lafasatɔ mun bɛ yen n'o ye syndicat ye u y'a yira k'a fɔ u kɛn bɛ ka laɲini kɛ laɲini min n'o y'u ka doléance ye an bɛ jate min kɔni ye laɲini 12 ye a bɛ tali kɛ baara yɔrɔ yɛrɛ ɲɛda yɛlɛmali kan baarakɛlaw ka wasa baarakɛlaw ka kunnawolo janko min b'a to sɔrɔ bɛ se ka kɛ ɲinifɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye hôpital du Point G kabini u y'u ka laɲini kɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ko maa si m'u wele k'u ɲininka mun na a ye baara bila kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dun y'o lajɛ i bɛ ɲininkali kɛ an bɛ jamana kelen kɔnɔ wa min ye hôpital Gabriel Touré ye o baarakɛlaw kelen k'u ka sɛbɛn da k'a yira k'a fɔ k'olu bɛna taa baara bila la a ko joona joona jamana ɲɛmaaw y'olu wele k'olu ɲininka ko mun na k'u bɛ hôpitaliw bɔ ɲɔgɔn na de dɔ bɛ wele k'o ɲininka dɔ bɛ yen olu t'i lajɛ k'olu ka tɛmɛ n'u ka gɛrɛfu ye n'u tilala tuma min na k'u bɛ segin u kɔ o est ce que makɔrɔ ɲɔgɔnna tɛ deux poids deux mesures an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ an bɛ Mali sɛbɛnnikɛla ko an bɛ jate a y'a yira k'a fɔ hôpital du Point G a baarakɛlaw kɔni bɛ u kɛlen don k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u ko foyi kɔni tɛna olu lasegin kɔfɛ u k'u ka ɲini fɛn n'o ma sɔrɔ abada olu kɔni na taa n'a ye kudayi ye u ko gɛrɛfu kɔni tɛ ɲuman ye olu yɛrɛ b'a dɔn tigitigi kɔlɔlɔ min bɛ gɛrɛfu la o tuma ko min ye jamanadenw ye k'an ka hakɛ to a ko n'i y'a lajɛ dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ ka bɔ yen an bɛ jate tile ti bɔ ka tile bin abada ni dɔ somɔgɔ dɔ man jangoro sɔrɔ o tuma n'o banana o bɛ taa yɔrɔ jumɛn na o de ye dɔgɔtɔrɔso ye surtout hôpital du Point G jɔyɔrɔ mun b'a la bi jɔyɔrɔ jinin tɛ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ olu ka ɲigin baara la ni ka bulusi bɔ k'a da ka baara yɔrɔ datugu k'o tɛ kɛ gansan ko maaw k'a kɛ to dɛ tɛ gansan sɛbɛnnikɛla ko a ko olu ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye syndicat maaw ka kuma don u ka ɲɛmaa min bɛ hôpital du Point G la a ko ɲɛmaa kɔni n'olu ta hakilina kelen na ko yɛrɛsagokɛ de bɛ yen o tuma ko hôpital du Point G maa min b'a kunna bi u kɛn bɛ ka laɲini kɛ a ka taa ka bɔ yen ministre de la santé k'a ka bi tile bin ani ko bɛ ka kan olu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ k'olu ka baara gɛlɛya o tuma ko ɲɛmaayaso don koyi o tuma min kɔni ye laɲini sugu bɛɛ lajɛlen u y'o de boloda syndicaliste ale ti mite olu ka ɲɛma o mitera k'a da kun jumɛn k'a ka sariyaw sɔsɔ a ko n'i ye kow lajɛ sariya kan sɔsɔ ko de y'an lase bi ma a ko hali bi olu ma wele k'u sigi kɛnɛ kelen kan mun de hakilina b'aw la a bɛ mun de nɔfɛ a bɛ fɛ an ka mun de kɛ joona joona ko n'o tun kɛra k'an tun tɛ se bi ma sɛbɛnnikɛla ko jamana ka bolo jiginni ka ɲɛsin hôpital du Point G ma an bɛ jate o de kɛra sababu ye ni ka yen kɛ hôpital mango ye k'a tɔgɔ tiɲɛ hali k'u dɛsɛ baaraw yɛrɛ la sabu n'i ye Mali hôpitaux lajɛ classement na k'ulu de kɛra bɛɛ la ko ye dernier
san o san o bɛ classement kɛ e ka point G kuturuba lajɛ bɛɛ jigi don ni kuru belebeleba ye banabaatɔ bɛ yɛlɛ yen maa min mana bana région na ni bana compliqué a bɛ cɛ ka na n'a nana dɔrɔn ko point G o don ko de kɛra denni ye a kɛra baara ye ana kɛ baarakɛla tɛ yen ji mana jifilen saran ka ban min b'a kan kɔni kɔnɔ ko an bɛ tɛmɛ o kan sɛbɛnnikɛla ko hôpital du point G bi ko de kɛra hôpitalu bɛɛ la sentondo ye o tuma min kɔni ye baara kɛcogo jugu min ye ɲɛmaayaw ka hakilina jugu ye ɲɛnawoloma ko min kɔni jamana marabaaw ye n'u dun ma wuli k'u jɔ a ko jangoro bɛ maaw la dɛ maaw jigi ye furakɛli yɔrɔ ye a ko furakɛli yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ n'a fɔra bi ko yen t'i lamaga o tuma k'an bɛ taa min ko jigilatigɛ bɛ maa caman fa bi dɛ banabaatɔ bɛ point G olu bɛ taa min bana dɔw bɛ ni point G ta a tɛ furakɛ Mali la hôpitaux bɛɛ n'u jɔyɔrɔ don n'a fɔra ko point G kuturu ko minɛn tɛ yen baarakɛlaw tɛ ka bɛn jamana yɛrɛ tɛ ka bolo don ɲɛkɔrɔ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ ko baara bɛ kɛ cogo di o kɔrɔ ko an k'an sigi sa ka banabaatɔw tɔlɔ lajɛ ni k'an sigi ka taa walima k'an ka minɛnw cɛ ka taa kaburu don na sa kɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ ɲuman ye dɛ ministre kan ka kɔfilɛ nin tɛ ɲuman ye fiyewu a ka taa sigi n'u ye vraiment ka kuma min bɛ yan u k'a ɲɛfɔ a ye a taa n'a bila dɔ tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca a y'i na hali ni dɔ kɛra kuma la a ye n'an ka kuma o de ɲɔgɔn tɛ kuma o ka fisa o de b'a to a bɛ ɲɔgɔn faamu ni kuma tɛ yen a tɛ ɲɔgɔn faamu dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ midi info la Isa Fɔnba ale ka sɛbɛnni don cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pub Bois Jabate min ye midi info olu ka kunnafoni tɛmɛnen kɔfɛ n'o ye Fɔnbakɛ ye o kuma k'an b'a fɔ wulikajɔ la ko min ye département ni Asimi y'a kalifa maa min na bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa e ta ye sira ye sira baara kɛ e ta ye kuranko ye kuranko dabara kɛ e de ko ka kɛnɛya kɛ kɛnɛya baara kɛ minnu ko k'u bɛ araye da fo magan u k'u jilaja u ka araye da ni min ka baara ye min ye o k'o kɛ sa a bɛɛ se ka kɛ min ka donni sa aw bilara ɲɛmɔgɔ la aw ka ɲɛmɔgɔya kɛ wa bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ n'i y'a kɛ ka ɲa hali ni san 100 a bɛ fɔ i kɔ bɛ fɔ dɛ o de don dɛ ko karisa tun bɛ yan a ye nin kan ye voilà nka karisa tun bɛ yan a ma foyi kan ye juguman kɔ an b'a fɔ i denw ye dɛ a bɛ fɔ dɛ o tuma nin waati n'an b'a lajɛ i b'i bolo don min ye républicain ale ko mun sɔgɔmada in na républicain an bɛ jate ale ko min ye an ka cɛbaw ye n'o ye an ka finitigilakaw ye finitigiw k'u bɛ ka tɔgɔ duman ni daraja sɔrɔ waati bɛɛ porteur d'uniforme sɛbɛnnikɛla ko o ko di n'o de ye MK Jakite a ko fulakɛ min kɔni ye armée malienne ye an bɛ jate min kɔni ntanna ye ko ka fɔ kunko ye terroriste maa 100 ani maa 25 k'u y'olu fa de k'u jeni bɛɛ sisi ala k'u laban kɛ jahanama kɔnɔna caman ye hali ni maa m'o fɔ o kɛra o don dɛ maa jugu tiɲɛ ka tɔɔrɔ fu ta k'o se an ma sɛbɛnnikɛla ko a ko de an bɛ jate min ye état major ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'o kɔni ye kunnafonidiso min bɛ yen n'o ye DIRPA ye DIRPA ale kɔni yamaruyala ale de ka to ka kunnafoni di waati ani wari o don dɛ n'i y'a lajɛ min ye armée a ka wulikajɔ armée Mali ma yamaruya sabu kunnafoni ɲuman dicogo a bɛ kɛ sababu ye ne ka jamanadenw lafiya kunnafoni juguman dicogo a bɛ kɛ sababu ye ne ka kunnasiri don jamanadenw na DIRPA maaw ko bɛɛ k'i sen bɔ armée ka kunnafoni la k'a tɔn an ma a banna min ye DIRPA ye i b'a ye k'a fɔ a ɲɛma a ye kunnafoni bɔ ka santalama ni kunnafoni kɔni nin ka di an na a ko n'an tora tancogo la kalo damadɔ min ye terroriste ye an b'u ɲini ka dɛsɛ an ka dugukolo kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni DIRPA ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ u ye mɔmɔli bolo da min ye yɔrɔ damadɔ la yɔrɔ minnu bɛ sa o de ye Sofara min ye Sofara marabolo ye an bɛ jate ka taa bila min ye Baɲangara ye dugu minnu bɛ n'o ye Songo Jalo min ye Balagina ye ka taa bila min ye Madulu ye sɛbɛnnikɛla ko Bulukisi ka taa bila min kɔni ye Wankoro ye ka taa bila Bankasi yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali armée ye munumunu salo boloda nin bɛɛ lajɛlen la ni ka t'u nun fiyɛ fo min ye Sogolon ye a ko Sogolon tɛmɛnen kɔfɛ Endelman Douanzan Boni fo Tesalite sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye armée ye an bɛ don min na ko bi k'u sen ka di sabu min ye pankuru ye caman de bɛ an bolo
kamana gamble ko min ye malika panguru ye ka tabla malika dronu la nu wulila dron be wuli min kama buto baraka ka sigi barabana sabenikela ko abe jate min ye dronu ka sigasgali ye ar dirpe ya jira ka fo min ko ni bamanci jadisu ye u nya dalen be yoro munna no ye yoro belebele ba shekinye yo donc ban u ka dumuni u ka bolola minon u ka marfaw u ka mugujugu min ko ne drone klela ka barala de o yo jabi ta ka di min ye chedo ma mamina abe jate ibaye ka fo min ye sanfɛ maw ye armée de l'air ye avion de flek ka sonzo bom jugula ni ka wuli ka singa shuru kanti min ye ka shuru ibaye ka fo bamanci nunu min ko nu ka moto ye ka tablo ka bikabu la ku mo fili ni ka kesintiga ye sura ka watri sebenikela ko min ko ne bikabu shekin bonyango ye u ye tasma do la min yu ka dumuni ke dagaw ye u ka balo ka tablo ka munition la u ye ni belajelen da kolonci sebenikela ko min ye moto bisabani ko u ye ta do la ko beke bugurije ako ame domina ko bi ni marabolo kono bamanci wale chama kuma ka ke maamunu salen filan olu kuma ka finya tika dugudona ga ko bana sebenikela ko ame jakte ni ko tabolo laje ako doni oti totu foila ako min ko ni armée non be kana jema dongo do ni sanfɛ mɔgɔ ulu labɛnnen bɛ duguma mɔgɔ ko ɲina makulu fɛnɛ ko beni jɔyɔrɔ do beni ka baara do sabu ko armée yɛrɛ bilalen b'o la jɔyɔrɔ min kalifalen b'i la k'i ko baara b'o la ako min ko ni ɲɔgɔn dafa ye o de be ko min ko ni dugudenw yɛrɛ ye n'o ye an population ye ko an jɔyɔrɔ ka bɔ fo ka dama tɛmɛ belebele diripa ko ten ko ye ako ka an yɛrɛ ti fɛn dɔ dɔn ame jakte n'o de ye kunnafoni information ka ta ka duma dugu tɛmɛna sisan ni maramafɛn sugu de b'u bolo u nomuru ye dami ye ko an bolo ko tɛ fɛn ye dɛ ko de b'ulu dɛmɛ belebele ko ni bɛɛ b'o kɛ dongo don k'an bɛ jadisi ɲini ka dɛsɛ Mali kɔnɔ nka ni anw kɛra complices ye jadisiw kɔ dugubaga jadisiw dɛmɛbaga ye o tuma ko jadisiya bɛ se ka ban Mali kɔnɔ cogo di ko n'i y'an selen bi la maa minnu bɛ k'u kɔ dogo k'u b'an cɛ la ko ni maa minnu da bɛ file kelen na k'u b'an cɛ la maa minnu bɛ k'u dɛmɛ k'u ka mugujugu la don ka tiɲɛni bolo la dugu kɔnɔ k'u b'an cɛ la ko n'an y'u ye an k'u dénoncer n'an dun ma wuli k'an jɔ n'a kɛra balangɛnya ye k'a tɛ taa k'an si to Mali armée ko minɛn mun b'an bolo bi n'an wuli kuma an mago an ka hakilina ye fɛn mun ye k'an b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ale don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ républicain kɔnɔ a ka bi bɔli don siga t'a la e ko ji min t'a la dɛ ji min tɛ dɛ dɛgɛnin tɛ ji ko kuma te dun a si tɛ ka min o ma fɔ suntigɛ ya fo 19 heures ni maa min y'a jɔ i da la i b'a ta ka bɔ yen i bɔra silamɛya la an bɛ dɔ komi aw ka mɔgɔ dɔw bɛ don karenin kɔnɔ k'u dogo a bɛ fɛn kɛ numukɛ i bɛna hakili jigin Mamudu ko fulakɛ ko bi ta in bɛ cogo di bi ta in kɔni ne ma foyi faamu dɛ bi ta in e ko ala bɛ yafa ne ma bi ta in na ne bɛna n kan jigin dɔɔni o tɛ foyi k'a la fulakɛ a ka kan jigin dɔɔni. Buwa Jabate an tun taara sugu la an seginna ka bɔ yen hali n'a sɔrɔ sugu ma sɔrɔ an na kunnafoni jɛlen kɔni ta ka di kanubaw ma nin waati na le pousse ale b'i bolokɔrɔ a ko cogo di. Le pousse sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Elhaji Cɛmɔgɔ Tarawele ale don Cɛmɔgɔ ko an bɛ dɔn min ye an ka pɔndi martiri ye sɛbɛnnikɛla ko tɔgɔ duman tɛ a labolikɛlaw bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko ale de kɔni ye jateminɛ kɛ sabu kunnafonidila ka baara ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli ye ni ko jaabi bɔ ka di jamanadenw ma a ko jamana o jamana kɔnɔ ɲɔgɔn bonya tɛ yen sariya bato tɛ yen maa ti maa lamɛn a ko jamana ka ɲɛta o sabatili bɛ gɛlɛya a y'a yira k'a fɔ n'o ye Elhaji Cɛmɔgɔ Tarawele ye a ko n'i ye pɔndi martiri sanfɛla lajɛ maa minnu bɛ bolicogo sugu bɛɛ lajɛlen cɛjuguyalen don a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye mototigiw ka boliyɔrɔ lajɛ pɔndi martiri a fiyɛfiyɛ man bɔ a ko mototigiw mana b'u ka yɔrɔ la ni ka n'u kolonsan mobili la a ko baara bɛ gɛlɛya a ko kasara joli joli de o ye mototigiw sɔrɔ ala ni moto ni mobili kolonsanlen ɲɔgɔn na jamana ɲɛmaaw ye hakilina kura min ta ni ka moto bila u dama a ko n'i y'o lajɛ jamana ɲɛmaaw de ka sariya don koyi a ko sariya in kɔni a ma bɔ kari la ni ka ntɛnɛn sɔrɔ a ko min kɔni ye damatɛmɛ baara yɛrɛsago kɛ min ka di n ye foyi ti bɔ a la a ko polisiw yɛrɛ sen kan
n'o ye César barakɛlaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛ se ka lakale cogo di malikura sariyaw bɛ ta k'u bila tiroir kɔnɔ magati k'a la min ye maa ti ɲage dɔ ka jan ni dɔ ye min ye dɔ ka hakilina ka bon ni dɔ ye dɔ poids ka girin ni dɔ ye a ko ni jamana o jamana taabolo kɛra o ye maa t'i jigi da o jamana ka ɲɛta kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Pɔndi Martyr n'i y'o lajɛ min ye Ahmed i b'a ye k'a fɔ a boli yɛrɛ ko negebɔlen don maa caman la ala ni maninfin kolosalen don ɲɔgɔn la fiyento bere don min ye ɲɛnɛbɔli t'a la bilen n'i y'a lajɛ a ko jamana in siraba caman bɛ yen mototigiw kan ka boli yɔrɔ min na o dan tigɛra mobiliw kan ka boli yɔrɔ min na maaw kan ka sigi yɔrɔ min na ka feere kɛ o tuma ko feerekɛlaw yɛrɛ kɛn bɛ ka feerekɛminɛn ta dɛ ka t'u sigi fo sira camancɛ la k'an bɛɛ ye maliden ye min bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ k'o baaraw kɛ n'olu m'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka kojugu kɛ maa minnu kan ka wuli n'o ye jamana ka baarakɛlaw ye n'olu fana y'u sigi k'u bolo fila da u sen kan a ko bɛ ɲɛnabɔ wa sɛbɛnnikɛla ko Mali bɛ dabolo min na an bɛ don min na ko bi an bɛ transition de kɔnɔ waati kɛrɛnkɛrɛnnen maa min b'an kunna jamanakuntigi Colonel Asimi Goyita malidenw dan b'a la malidenw sɔn b'a ye k'an bɛ ka danna ta ka da maa minnu kan n'u ma wuli k'u jɔ n'u m'u ka hakilinaw sabati n'u ma malidenw ka baara kɛ dɔ bɛ dɔ la min ye Asimi ye k'a b'a tɔgɔ jugu sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ nin waati la ni transition dɛsɛra k'a ɲɛnabɔ ko ɲɛnabɔ cogo t'o la bilen a ko min y'an ka constitution ye a dɛsɛra ka ɲɛnabɔ jamanakuntigi joli fɛ transition de kɛn bɛ k'a disi da la wa maa bɛ se k'a fɔ sa k'a kɔni a ko latigɛra ka ban a tɔ tora wote don ye yanni nin baara min kɛlen filɛ n'o ye ɲɛnabila baara ye fanga kɔrɔ tɛmɛnen minnu kɛra o tuma maa joli bɛ minnu y'a ɲini k'a woloma minnu y'a ɲini k'a yɛlɛma n'u y'a ta caw maaw bɛ bɔ k'a bila caw o y'a bila pewu an tɛ a banna a kɛra tokalama ye a y'a bila an tɛ fɛ ka kuma mɛn a bila pewu sɛbɛnnikɛla ko min ye jamanakuntigi kɔrɔ dɔ n'o ye Ibrahima Boubacar Keita ye u y'a kalaman da ale tigɛ a girinna k'a bila k'a yɛlɛ min ye Colonel Asimi Goyita ye o tuma ale kɛmɛ ka sariya ta k'a jira k'a fɔ k'a baara bɛ kɛ jamanadenw de ka hakilina don o tuma ko foyi ka bagabagali tɛ se k'o dabila o tuma min ye projet ye a labɛnna k'a bila malidenw ye ni ka tila ka dugutigilakaw k'a ta k'a bonya da olu kan u k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye nafa ni hɛrɛ mun b'a kɔnɔ o kuma ko malidenw ka hɛrɛ don a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min kɔni ye yɛrɛsakokɛ ye a ko de ɲɔ ɲalen don faso Maliba kɔnɔ n'an dun ma sabali yɛrɛsakokɛ mana caya diɲɛ fan o fan kɔnɔ a laban o de ye tajuru sara ye o dun man ɲɛ bon a kuma la a bɛ k'i ɲɛna ko jugu ko maire tɛ yen polisi tɛ yen tenitigi tɛ yen wa gouvernement yɛrɛ tɛ yen pewu e ka sugura yɛrɛ sira lajɛ n'i ko i bɛ sugura sira fɛ sira cɛmancɛ la o kɛlen ka taa katakataninw de jɔ sira cɛmancɛ yɛrɛ la i b'i den ka tɛmɛ de mais n'i magara mɔgɔ min ka bolifɛn na i t'a se fila dɛ wa bɛɛ kumakan k'olu b'u ka taxi sara siga t'a la i b'i ka taxi sara o ye tiɲɛ ye a ma fɔ i ka taa damatɛmɛ ta ka maa wɛrɛ sɛgɛrɛ dɛ a filɛ jamana in hakɛ maa wɛrɛ fana ka hakɛ bɛ yen dɛ an k'an jilaja o la n'o tɛ hakɛ a man ɲi jamana kɔnɔ kunnafoni filanin an ye min bɔ le pouce kɔnɔ a ka bi bɔli don an bɛ le pouce baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Buwa Jabate an bɛ taa Kulukoro info olu fana ko cogo di Kulukoro info an bɛ Jakite min ye hakilina mun sabatilen bɛ nin waati la k'a jira k'a fɔ o baarakɛlaw ye maa minnu tun bɛ n'u kɔrɔtɔlen bɛ u garisɛgɛ kɔrɔ yurugu janko min kɔni ye sobo ye n ka taa n garisɛgɛ lajɛ janko n ka kɛ miliyɔntigi ye n ka kɛ bana ye n ka wilabaw jɔ n ka n sagobaw sɔrɔ k'a caman ta kɛra jigilatigɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye nin baarakɛba n'o ye o baarakɛlaw ye i b'a ye k'a fɔ u kɔni u tununa ni maaw ka wari ye maa minnu bɛ olu kɔni bolo n'i kɔni ma t'i ka wari don cɛrise la n'i ma t'i ka wari don sobo na e tɛna kɛ waritigi ye o tuma sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ kabini ko in bɛ ka kɛ dibidibi la a nana bɔ dibidibi la ni k'a kɛ kɛnɛkanda ye a bɔra kɛnɛkanda la an bɛ Jakite kabini kiliyanw bɛ kelen na kiliyanw bɛ fila la u bɛ ka ɲɔgɔn ladɔnniya aw tɛ nin ko in kalama wa a bɛ maaw kɛ bana ye n'i ye min don i b'o ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ Jakite min kɔni ye maa caman ye i b'a ye k'a fɔ n'i kɔrɔtɔra i ɲiyɔrɔ sara kɔrɔ i laban bɛ sara jugu cɛ a ko min ye nin jinɛmɔrɔya in ye e ko maa caman na ɲinɛ nin ko de minnu bɛ n'u y'u bolo don balan kɔnɔ u ma kɛ n'u bolo ye u ma kɛ ni balan kɔnɔ fɛn ye
sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu tun bɛ nin ŋanamu yurugu la ni ka malidenw bolo tunɔmi ka da u kɔ a ko dunanw tɛ ko ye maliyenw de ka hakilina nalen nin ye ni ka se ka nin sobo in k'a bila sen kan kuma janko maliyenw bɛ se ka kɛ banna ye a ko nka k'a ko in ma kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ɲinɛmɔ dɛ baara in daminɛna fo ka taa fɔ ko fereke donna la jamana ɲɛmɔgɔ b'a bɛɛ lajɛlen kalama fereke donna la waati min na a sɔrɔla ka kɛ balangɛn de n'o tɛ dugula ko kun tɛ dɛ kɛnɛkan jaraki paratatata sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate min ye Kulukoro info kɔnɔna ye a y'a yira k'a fɔ n'a dun ma k'a fɔ k'a ko a tiɲɛna n'a dun tiɲɛna ka ban o tuma o fɔcogo tɛ ɲa o tuma min kɔni ye baarakɛlaw ye u tununa ni maaw ka wari maa minnu fana bɛ n'olu ye wari kɔni don nin da fɛ ka wari don o k'a don u ma kɛ n'u ka wari ye olu fana caman ko sobon don cogo o cogo k'olu bɛ t'u ta da bɔgɔ jenini kan min kɔni dɔw bɛ segu olu ni ka taa commissariat de police la i b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɛra u y'u bolo ta k'a da maa kelen ka segu maa kelen minɛna o minɛna segu sɛbɛnnikɛla ko maa min minɛna segu polisilakaw kɛlen bɛ ka ɲininkali ta k'a sɛgɛrɛ k'a ɲininka lakika yɛrɛ la min ye o baarakɛla e y'o ye wa a y'a yira k'a fɔ siga t'a la ale y'o ye o tuma ko maaw kɔni y'u damakasi k'an ye o tuma k'u ka nafolo balanin bɛɛ a y'u bolo tunɔ min escroquerie a y'u bolo tunɔ min nanbaratɔlaw o tuma a y'u ka wari ŋanamu a y'a kɛ mun de ye ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu ka baara kun don jɔngoyala kɔni nin fana cɛya dɔ ye cɛbakɔrɔ n'i minɛna tiɲɛni na n'i ko ko jɔngoyala nin ka baara ye o bɛ dɔ bɔ i ka fɛ dɔ ko la n'o tɛ n'i ko ko a bila i tala ye e dun bolo minɛna sagi ko ne ko bila i tala ye ni kuran dari la i bɛ tiɲɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate min kɔni ye OPN baarakɛlaw ye i b'a ye k'a fɔ n'o ye OPN ayimaw ye olu kɔni tunnen bɛ nin waati la u tunnen don maa t'u ta yɔrɔ dɔn nka maa kelen mun minɛna a yirala k'a fɔ ale kɔni bɛna dɛgɛ sisi bɔ karatɔ da ale kɔni n'u y'ale bisi nin ko in daminɛ na nafolo dogolen bɛ banki mun na walima dogolen bɛ sokɔnɔna mun na walima o kɛn bɛ k'a don foro kɔnɔna mun na ale kɔni bɛna o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sabu maa min minɛna a yirala k'a fɔ ko min y'u ka cɛ kolo girin dɔ ye tigɛ kɔni taara ka da o kan o b'a yira k'a fɔ u jɛnsɛnnen bɛ Bamakɔ yan nka min kɔni ye dogodogoni ye finitigilakaw ka wulikajɔ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la ko bolo bɛna ta k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kulukoro info kɔnɔ a ka bi bɔli don bon ni minɛli tɛ kojugu ye dɛ u ka nɔ de bɔ a ko la n'i ye nin ɲɔgɔnna fɛn o fɛn jamana in kɔnɔ ka wuli k'i jɔ walasa k'aw dabila bon nin mana caya jamana kɔnɔ a bɛ tiɲɛni kɛ dɛ i ye min fɔ sisan ko minɛliw bɛ ka kɛ o nka ni minɛli kɛra polisiw kɔni dan ye minɛli ye n'u ye minɛli kɛ a bɛ taa di kiiritigɛlaw de ma yen de sa o ye ko wɛrɛ ye nɔ ka bɔ a la dɛ n'i bolo ka jan e ko i na mɛn kaso la de an k'o fɔ ko in na dɛ o tuma wari kɔni a bɛ ka ko caman tiɲɛ jamana kɔnɔ dɛ a bɛ jate ne ko kɛnko ma nɔgɔya bita in min tun b'an bolokɔrɔ nin y'o bita nɔgɔyalen ye ayiwa i n'a fɔ laadala n'an dun tilala o tuma maaw de y'u sigi k'an lamɛn maaw de y'u ka ca bila k'an lamɛn dɔwɛrɛ t'an bolo de ye waleɲuman foli barikada ye k'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan sabu arajo tɛ ka fɔ ka kunnafoni bala a bɛ lamɛn jamana kɔnɔ cogo min na jamana kɔfɛla fana kɛrɛfɛ tɛ o tuma min y'o cɛba n'o musobaw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo nka min ye jɔnforoni ye ka to k'o kɛ waati ni waati ko ja an bɛ dankɔrɔba in fo k'an ye kɔnɔ n'o ye chef d'escadron Lansana Tamba Keyita commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako Bako Baɲɛ Bamako n'a dafɛ dugu gendarmerie bɛɛ lajɛlen kalifalen b'ale la a n'a ka cɛdenw u bɛ wuli ka jɔ min na bi ko dennin tɛ tile ti bɔ ka bi k'u tɛ nɛgɛ kɛ tiɲɛnikɛlaw tigɛ la o de ka ca kosɛbɛ minnu tɛ fɔ o tuma min ye cɛjan ye a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara ja la a ka cɛden dɔ bɛ yen n'o ye SCB gendarmerie de Kenyeba lieutenant Elmedi Idjaso Elmedi fana cɛ duman ye Lansana Tamba Keyita ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen don a baarakɛ ɲɔgɔn don o tuma min ye kan un na u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka bi ale de bɛ Kenyeba gendarmerie o CB don a fana bɛ ka lamagali mun da Kenyeba kan bi a n'a ka ACB n'o ye adjudant chef Demba Traoré k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli